Allah ne mun kelen ne kɛ ni ye n sara ni nin bɛɛ ye a fɔ masantanya bɛɛ bɛ tan ne k'a fɔ ko ni bangebaga tɛ balo la jogo sugu bɛɛ bɛ da i la Setu. Setu tɛ yan. Naam. A dun kɛra cogo di? Setu, kabini ne yɛrɛ bɔra kungo la, ne donna k'an da. Walahi n tɛ ka se ka sɔn a fiyewu. K'ale de kɛlen bɛ ka Ala minɛ k'i coron kɛrɛ fankelen la. O dimi bɛ ɲini k'an fa. An k'a lajɛ an ka don i kan kɔ lasama dɔɔnin. O kɔtɔ fosi tɛ n na tugun. E ko mun? K'an lasama ni situlu ye dɔɔnin kɛ. N tɛ dan ka don so kɔnɔ dɛ. E bɔ o bɔ furu la, e de bɛna k'an ka don so kɔnɔ. E bɔ o bɔ furu la, e de bɛna k'an ka don so kɔnɔ. N tɛ don so kɔnɔ bi, n tɛ don so kɔnɔ sini. Ne tɛ e ta in ɲɛ. Setu fɛnɛ sa. K'a kɛ furumuso yɛrɛ ye o ye. E tasumalama sigilen don. I ye fiyɛ fitinin i ɲagana. Komi ma se yɔrɔ min na, a b'o sama ka se yen de. Jisumani k'i koliji la sa. N'a fɔra k'e cɛ bɔra kungo la, e ni yɛlɛ misɛnninw de kan k'o kunbɛn. I ye o ye i ɲɛ kumunen don. O tɛ ko ye sa. Ne kɔni ɲɛkumu ju bɔra joona. E tɛ yan. Ne kɔni tɛ. Ne tɛ. Setu. Kuma i terimuso fɛ. N terimuso jumɛn kɛlen? T'u kɛ. Tu? A dun ye mun kɛ? N'a fɔra e cɛ balimakɛ den kelennin e kɛlen bɛ ka taa Ala minɛ k'i ɲɛ tana k'o ye. K'e tɛ fɛ k'o ye i cɛ ka du kɔnɔ. A kɛlen bɛ ka diɲɛ kojugu bɛɛ lajɛlen ta ka da nin den kun. Ne yɛrɛ ɲɛ ye den ye. Hinɛ dan don dɛ. Walayi. N k'a ye kamalen sɛgɛn, n'i y'a kamalen ye, fo k'a jasi a senkun kan. A k'a dɔn k'a fɔ ko don dɔ bɛ yen min ni bi tɛ kelen ye dɛ. A ka miiri sini na. A k'a dɔn k'ale ye wolomuso ye wa denkɛ b'a yɛrɛ bolo. Don dɔ a bɛ se ka taa ka denkɛ in to dɛ. A ka sabali. Kuma a fɛ dɛ. Ayiwa. A tɛ tɛmɛ Ala ta kan. Mɛ da ye mɛ tigila ye. A tun bɛ fɔ n ye. N ma d'a la. Nka bi n y'i yɛrɛ minɛ a la. K'a fɔ e ɲɔgɔnna dutigitɔ de bɛ taga yaala mɔgɔw fɛ yen ka n'olu ka du kɔnɔ kuma ta k'o fɔ yan nɔ. I ka nafigiya tun bɛ fɔ. N ma d'a la nka bi de n dar'a la. A fɔ a caman feerekelen tɛ yɛrɛ senkɔrɔ yan. E sera ka mun de ɲɛ o la? Fo janjanjan na mɔgɔw fɛ yen ten ka mɔgɔw ka kumaw ɲɛɲini. I tɛ sabali sa. Setu. A dɔn k'a fɔ k'i ni cɛ bɛ kuma la koyi. O ye mun cɛ nɔgɔlen ye? E bɛ cɛ ko mago dɔ de la ne ya? N jaabi kɛ. E bɛ cɛ ko mago dɔ de la ne ya? E dun nalen tile ma taa o fɛ yen fɔlɔ dɛ. O ye ne ka hɔrɔnya de. Nka n'Ala y'i bɛn ni cɛ barikantan sugu dɔ ye, i b'i sigi a kun ten i denw kama. E tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye hali dɔɔnin. N'a b'o cogo la maa ɲɛnama tɛ dugu in kɔnɔ yan koyi. Awɔ dɛ. Ni ne sunjɛ kɔni ma kɛ maa ɲɛnama ye, maa ɲɛnama kisɛ kelen tɛ dugu in kɔnɔ yan. Basi y'a bɔrɔ fara. Maa ɲɛnama tɛ dugu in kɔnɔ yan. E bɛ dugu in na yan. Ne bɛ dugu in na yan. Ne mansaw bɛ dugu in na yan. O bɛɛ kɔfɛ maa ɲɛnama tɛ yan. I kumana bi dɛ. I kumana.
nka e y'i ta kɛ a tɔ tora ne ta ye. Ayi an ma se dɛ. A se t'u fana. A dɔn k'a fɔ kuma dɔ la kuma bɛ mɔgɔ minɛ sa. I ma min yɛrɛ dabɔ min kama a b'o sama k'o se. Ni yɛrɛ ye kojugu ye wa? A fɔ ne ye kuma jugu fɔ yan. Tiɲɛ na i ji sumani k'i koli ji la sa. Muso ye o ye a kumunen sigilen don. I n'a fɔ maa min sigilen don k'a cɛ kɔnɔ. Ne yɛrɛ kɔni ta a to tan. Walahi ni ne ma dɔ fara nin kan. Ni ne ma fɛɛrɛ kɛ ka muso wɛrɛ furu ka fara nin kan. Ne tɛ dusukun kisɛ kelen ɲɛ la. Bajan, ne bɛna fɔlɔ. Kana taa dɛ. I jɔ. I bɛ taa min? An cɛ ba. N fɔ tuguni. N'i ye foni kɔnɔna sɔrɔ kɔnɔ. Ji. Ne ko. E fa mɛ ne ka cikan fɛ yan. A fɔ ko ne ma bɔ e fɛ e fa fɛ yen nɔ. Ka taa n kangaramada yen nɔ. Ji. I fa fɔlɔ. I y'o kari kɔnɔ. Ka sɔrɔ i ma wolo fɔlɔ. Cɛ min fɛnɛ kɛra sababu ye k'i ba ɲɛji cɛ. I y'o fɛnɛ fa suko dugusɛjɛ cɛ. O si m'i bɔ. I bamusonin kelen min bɛ k'a janto i la. Ji. I y'o fɛnɛ kari kɔnɔ. A fɔ sisan i ta sera ne denkɛ de ma sisan. I bɛ fɛ k'o fɛnɛ sɔɔri kɔnɔ. Ayi Ji, nin ye jalaji de da. N'i ye nin kari kɔnɔ jama don o don. Nin kolo bɛ bala i kɔnɔ. Ne m'a fɔ e ye fa ɲɛna k'a f'i ye n kɛ fara n den nɔfɛ yala la. A fɔ e ka mankan ye dogo mɛ dugu in na. Ji, i tɔ tora kɔ kelen min ye, i bɛ fɛ k'o de mɔ sisan. Bi ka tɛmɛnen kɔfɛ, Ji, ne ɲɛ n denkɛ nɔfɛ, ba taara den n'a kun la ko fali kun. I jɔ taa tɛmɛ ka bɔ n kɔ. Tɛmɛ! I bɛ taa min? I fɛnɛ sira sabali tɛ sa dɛ. A fɔ ne ka baw minɛ. Misiw b'u siri yɔrɔ la ka bin kun na sini. I bɛ nin dangaden nɔfɛ yala la. N'i terijugu nɔfɛ yala la. I fɛnɛ kɛra sababu ye dɛ Bajan. Bila ɲɛ. I ju bila ɲɛ. Ni ko den kan bi garange t'a da golo kan. Ba taara den kunna ye. An tile. Nse an tile. Basunjɛ bɛ yen wa? Somɔgɔw. Baasi t'u la? An ba. Terejugu kɛni. Mun kɛra? I nana mun na? Ne mago bɛ Basunjɛ de la. N b'i deli. O ye ne cɛ de. I bɛna o fana dun wa? N b'i deli Ala kama. O kelen ni to n bolo. I y'i fa dun, k'i ba dun. Ala kama, kira kama n b'i deli. N cɛ kelen o to n bolo, o de ye n jigi. N b'i deli Ala kama ta. Taga. I kana n cɛ ɲini tuguni. Hali a tɔgɔ i kana f'i da la. I tulo b'a la? N b'i deli Ala yɛrɛ de kama. Ala. I ye minnu dun, ka fɔ olu t'e bɔ. N cɛ kelen ni o to n bolo ye ni n denw jigi ye. N b'i deli Ala yɛrɛ de kama. K'i ka taga. Ne taga fɛ e ka taga wa? A kana n'o fana kɛ fɛn dɔ ye n bolo yan. Nin ye subaga de ye. I kana don n ka so tuguni dɛ. Ma. E ma ne ka kungo taga fini ye? E ka kungo taga fini? Awɔ. E ka sokɔnɔ ɲininka ta est-ce que kunna kun tɛ sokɔnɔ bolo?
Sona ko tɛ Mbe, ne ka baara la taga fini min e cɛkɔrɔbatɔ e de y'o ye i b'i ka fini fili e bolo ko mɔgɔ ye fali le ne bɛ mɔgɔ ka fini kɔ Sona e bɛ ka nin fɔ ne de ma e m'a ye n'i ye nin kuma fila fɔ ma bilen n bɛ bo tila ka bɔ i la hali sini n b'a fɔ n m'a fɔ i kana segin a kan bilen yan Seriba, a tɛ sabali sa. ma a fɔ ko sokɔnɔ fila tɛ ne ye a kana segin nin kuma in kan bilen A ye sabali sa k'a bɛ ko dɔw la. segin a ɲɔgɔn wɛrɛ kan bilen hali sini n b'a fɔ segin a kan A ye sabali sa. Ma, A ye sabali i jɔ sa. tan. N'o Segin a kan sera bilen, kɛlɛ ma. Han? K'a kɛra cogo di? E tɛ miiri k'i bolo de Kuliman na. Han? E b'an fa ni malo ye koyi. A fɔ e kɛlɛɲɔgɔn ye nin. A fɔ nin ye kɛlɛ wagati ye sisan. F'a taara den ɲɛ lajɛ ko basaku mɔlen. Tɛmɛ ka don so kɔnɔ. Yiriba, Naamu. somɔgɔw, Basi foyi tɛ yen. e ni faama sa. Dɔɔnin. Sigiyɔrɔ bɛ yen dɛ. Ayi, so kɔnɔ e k'o to yen. I sigi sa. Dɔ filɛ nin ye, dɔ den ne filɛ nin ye, o ta. Dɔ bɛ yen fɛ. Sira. Kɔri basi tɛ yen kɔni. Yiriba, Naamu. basi foyi tɛ na. Denbaya y'o di. Nse, Anba. somɔgɔw. Basi foyi t'u la. Nse. Sira. Nin min kɛlen filɛ nin ye, maa si seko tɛ nin na. Ni kun ye Ala de ta ye, a b'a d'i ma waati min y'a diya, wa a b'a minɛ waati min y'a diya. N'o tɛ, i cɛ ka saya in, a ye dugu bɛɛ tɔɔrɔ. Sabu, o maa tɛ dugu in kɔnɔ yan, i cɛ ka hɛrɛ tɛ min kɔnɔ. A kun ka ɲi bi, a kun ka ɲi sini. Nka, min kɛra o kɛra dɛ. Nka e de b'a faamuya. Yiriba, Naamu. n'i ka ladilikanw mɛn, n'i ka kɔrɔfɔ bɛɛ lajɛlen mɛn Yiriba. Yiriba, i ni ce, i ni baraji. Yiriba, Ala k'i sara. I sara tɛ ne bolo dɛ. Ala k'i sara, i ni ce, i ni baraji. N'i ka kɔrɔfɔ bɛɛ lajɛlen mɛn, Ala k'i sara. O tɛmɛnen kɔ, nin ye ko de daminɛnen ye. Sabu, maakɔrɔba farin, o bɛ daminɛ denmisɛnninya la. Sisan ne yɛrɛ bɔra ka sɔrɔ i denw bɛ ɲɔgɔn na. F'i k'i hakili to u ka o yɔrɔw la. Tuma bɛɛ kɛlɛ, tuma bɛɛ kirikarakiri. E de kan k'a jateminɛ sisan. Sira min ka ɲi, k'o don o kɔrɔ. Wa i b'i cɛsiri denmisɛnw nɔfɛ. N'i ye min ye min na, n'o ma ɲa, a wuli i ka kan wɛrɛ da ye. Kana sɔn cogo si denmisɛnninw kana kɛ bɔfusafu ye. Wa i b'i hakili to i cɛ kɔ la kosɛbɛ. Kow kuma daminɛ, nka sisan kow bɛna daminɛ. Sabu, doni bɛ tara e kan. Denmisɛnninw fana ɲɛ jɔyɔrɔ ye e de ye. U faya jɔyɔrɔ, e don. U baya jɔyɔrɔ, e don. Kana to ka don kuntan si la. Bamananw ka kuma don, ko lamɔko ɲuman, u bɛ hakili ɲuman de sɔrɔ. Ne yɛrɛ na fara i kan. N seko ye min ye, n'o fana kɛ i ye. Yiriba, n'i ka kuma mɛn, n'i ka kɔrɔfɔ mɛn Yiriba, n'Ala sɔnna n bɛna hakili t'o la Yiriba. I ni ce i ka ladilikanw na. Ala k'i sara. An bɛ dugawu kɛ banbagatɔ ye. Ala ka ɲɛ fisaya ma ni ye. Amina ya Rabi. Ala k'an bɛɛ ɲa k'an ta don kɔnɔ. Amina ya Rabi. Ala ka hɛrɛ di a kɔ ma. Amina ya Rabi. Kana na kasi sa. Kana na kasi. I ka sabali. Ne mun kɛ nin dugulamɔgɔ ninnu na
Anji. Basunja ni ce. Amba ni ce. Somɔgɔw dun? Baasi t'u la. A kɛmɛ de e bɛ min si kasi la? Basunja foyi. O tɛ se ka kɛ sa. E bɛ se ka kasi i yɛrɛ ma cogo di? Han? A ɲɛfɔ n ye mun kɛra i la. Ne bɔra i fɛ yen nɔ sisan. Ne tɛmɛntɔ. Ne y'a sɔrɔ i ka tura ni feere kelen don. Juru kun gɛnɛ b'a la kosɛbɛ. N kelen ma se k'a bɔ. N ko n bɛ taa i nɔfɛ. Yaasa an ka taa fara ɲɔgɔn kan ka taa a tila. Nka ne selen yen. De y'a ɲɛfɔ sa. Baasi tɛ ne wulu gɛn. K'e wulu gɛn wa? K'e ye mun kɛ? Basunjɛ. Ne t'a dɔn n bɛ n kɔnɔ fɔ mɔgɔ min ye tun. Ne yɛrɛ sirannen don hadamadenw ye. I mana da mɔgɔ o mɔgɔ la k'i b'i jigi sɛmɛ o la. O bɛ bɔ i jigi kɔrɔ. K'a ye dugu in kɔnɔ yan. K'e Basunjɛ de bɛna don ne jigi kɔrɔ. Nka k'e muso tɛ ne fɛ. Nci. I ɲɛji cɛ. Kasi dabila. Sabula cɛdennin tɛ kasi. I filɛ kuma de la sisan. Jumɛn kuma? I ka ɲɛnamaya daminɛ kuma. I b'o de la. I bɛ sira min kan. Sira janba don. Nka i jilaja. Ka n'i kɔsegin fiyewu. Don dɔ la i bɛ se. Nka i tɛ se abada muɲu ani sabali kɔ. Muɲu ni sabali k'i kɛrɛlanbala ye. Sabula ni maa tɔgɔ jugu y'i tɔgɔ ɲuman kɔ. I bɛ sɛgɛn dɛ. I ba ta o to ne ma. Ne b'o ɲɛnabɔ. Fosi tɛ faamuyalibaliya dɔrɔn de don. Olu bɛ ɲinɛ fɛn dɔ de kɔ. Ko fɛn o fɛn b'an adamadenw na. Dalen m'a ka fɛn kalifalen de don an na. Don dɔ a b'u bɛɛ minɛ an na kelen kelen. A kɛra donfini ye. A kɛra farisogo ye. A kɛra ni ye. A kɛra hakili ye. Nin bɛɛ dalen m'a ka fɛn kalifalen de ye. Maaw min dɔn. Nka e de bɛ se k'i yɛrɛ yira u la. Sabali. Maaw ta to yen. Kana adamadenw ka ko kɛta kɛ doni ye k'a da i kun. Tulo bɛ n kan na. Basunjɛ. N b'i ka kuma mɛn. N'Ala sɔnn'a ma, n bɛna n cɛsiri halisa. Sabula. Maninfin nin i t'a dɔn fo n'a tilar'i la. I ni ce i ka ladilikanw na. A diyara n ye kosɛbɛ. Nka n'an m'an senna teliya, Turani a bɛ sɔn ka sɛgɛn kosɛbɛ dɛ. Baasi tɛ. An k'an senna teliya. Sira. An bɛ jɛ ka nin da Ala de kun sago. Nka o dali ma, ale ma fɛn o fɛn kɛ, o de ye ko kɛta ye. A tɛ sɔsɔ wa a tɛ jalaki. An kɔni bɛ dugawu kɛ Janginɛ ye. Tiɲɛna a saya ye bɛɛ lajɛlen ye tɔɔrɔ dugu kɔnɔ. I m'a don du o du kɔnɔ, i bɛ taa Janginɛ ka saya ko kuma sɔrɔ yen. Y'i donna du o du kɔnɔ, i bɛ Janginɛ ka saya ko kuma sɔrɔ yen. O bɛ mɔgɔ ɲɛnamaya ko fɔ dɛ. Tiɲɛna mɔgɔ cɛsirilenba kun don. An kɔni bɛ dugawu k'a ye. Ala ka saya k'a ma lafiya. A sara ka si min to,
ala k'o di a denw ma Amina ya Rabbi. an kɔni ta ye duwawu ye dɛ se wɛrɛ t'an y'o kɔ i yɛrɛ k'i jija o kɔ cɛ ka sa ka muso ni denmisɛnnin fitininw to a degun bɛɛ ye muso ta ye nka i b'i jilaja de n'i m'i jilaja denw b'i kɛɲɛ dɛ o dun tɛ ko cɛ ɲumanba ye ten ayiwa Sunjɛ, namu an tɛ kow di Ala ma. o ye tiɲɛ Ni kɔrɔfɔ bɛɛ lajɛlen mɛn. An bɛ duwawu kɛ banbagatɔ ye. Ala ka lahara sɔn sumaya. amin Ani silamɛsu bɛɛ lajɛlen. amin Ala ka nimaniya d'an ma. amin ya rabi a bɛ kɛ cogo di sira k'a fɔ dakuni kun tɛ e ni ne cɛ E ni ne cɛ, e ko ne hakili b'o la bilen wa? e hakili t'o ye koyi k'e hakili bɛɛ to janginɛ kɔni kan kɔni e hakili tɛna se ka nin ye dɛ sira e hakili ka go dɛ k'a fɔ e ni ne kuma bɛn a kan ko ni janginɛ sara ne bɛ nin furu siri wa E Sunjɛ wala. O kuma tɛ sisan ye dɛ. wara sugu ja y'a kalama ye koyi n'o sumana o dun man di dɛ kuma fosi t'a la ni sisan tɛ e yɛrɛ k'e ni denmisɛnw lajɛ ni aw tora ta ko cɛ fosi t'aw cɛla maakɔrɔba fosi t'aw cɛla cɛlamɔgɔ la n b'a dɔn denmisɛnw b'i kɛɲɛ o tɛ min na nin y'a ɲuman yɛrɛ de wa nin y'a kuma de Sunjɛ, ni e ko k'o ka kɛ sisan, dugumɔgɔw tɛna fɔ k'an jɛra k'a faga wa? dugumaw to yen koyi sabula o tɛ ɲuman fɔ maa kɔ n'o ye fɛn o fɛn fɔ o y'u kungo de ni dugumaw ka kɔrɔfɔ bɛ maa fɔ a san mɔgɔ tun bɛ sɔrɔ diɲɛ na maa bɛ dugu in kow jate bɛɛ ta bɛ fɔ i kɔ de koyi bɛɛ lajɛlen ta bɛ fɔ i kɔ o kɔni min ye cɛ ye k'i ye muso ye i bɛna fɔ ne su ye jɛna n bɛ n bogo don o la nin y'a kuma ye dɛ a ko Badian yɛrɛ ka min Badian na Badian i bɛ taa banu bɔ u sigiyɔrɔ fɔlɔ la i ka tila ka ji d'u ma fɛnɛ Badian kunun ci nana fɔ yan nɔ ko misi donna Jarakaw ka foro la Badian yala o ye ko ɲuman ye wa Badian e bɛ to mun yala de la ko ka taa misi don mɔgɔw ka foro la yala ni misiw ye mɔgɔw ka suman bɛɛ dun ka ban i bɛ nin ko de bɔ ka d'u ma Badian fɛn min tɛ bɛn i ma kana kɛ mɔgɔ wɛrɛ la sa i tɛ la y'a mɛn taa misiw foni bagan foni i ka ji d'u ma y'a mɛn i tɛ la o fɛ dɛ n kana min k'i kɔnɔ dɛ n'i kɛra o la i kana min bila ci la Siriki Bako k'i ka taa baganw foni ka b'u sigiyɔrɔ la Badian wulu bɛ ci wulu b'a ko ala ci bama fɔ k'e ka taa jiri bɔ ma ko k'u siri sigiyɔrɔ la Siriki ne de ka wulu ye kɛ ne ma f'i ma i ye wulu ye dɛ e m'a fɔ wulu bɛ ci wulu b'a ku ci wa ne ma f'i ma k'i ye wulu o kɔrɔ ye ne de ye wulu ye sisan ayi Siriki mun bɛ yen o sira Siriki Badian a kɛra cogo di Siriki a kɛra cogo di e b'a fɔ Badian ka taa jiri bɔ ma Badian b'a fɔ ne ka taa jiri olu ma Badian Badian nin ye tigɛna dan ye nin ye de ye ko muso k'i ka da falen n'o sɔ la dɛ halisa i bɛ ka dɔ buguma ka fara o kan a fɔ ne ma bɔ k'e kɔrɔfɔla sisan n'i ye ɲɛ tugu ka yɛlɛ k'i jɔlen sɔrɔ ka sɔrɔ i ma taa baw b'u sigiyɔrɔ la i bo b'a kɛ dabila halisa jɔlen de don wa i kɔrɔkɛ nin nɔ ka bon kojugu
Koke. Nam. Anci. Matu. Nam. Ah. Ani bara. Amba. Okay. Koke. Akira senge bire. Atoma chantugun. Koke de. Ti jonga kuma dɔ f'i ye. N'i ko kɔkɛ o. Saya nege b'i la sisan dɛ. E y'o fɔ mun na? Baasi tɛ. Wa ani saya tɔ man jan dɛ. A fɔ a safu la, o da y'i to ka bɔ i da. Mun ko kɛra tuguni? Nci suba in tɛ wa? N ko kunu ɲɛ b'a la ni bajan bɛ ɲɔgɔn bolo n yɛrɛ de ɲɛw tɛmɛtɔ ye. A fɔ ko ma se ban ye. A fɔ ne bɛ kangari da subakɛ in. Subakɛ in t'a dabila gansa o. Wa o t'a bannen ye koyi. I den i ka lakare n y'a ye o tɛgɛ b'a bolo a bɛ ka taa n'o ye kungo kɔnɔ. Siriki. Siriki kelen kelen. Ni baara de wililen. N ko sura an dalen ne yɛrɛ de ye n bolo da Siriki ne y'a sɔrɔ Siriki fari ka kala bu ka bagi. A bɛ ka ŋuna cogo min a bɛ ŋuna ten. Kɔkɛ ne sirannen don koyi. I kɛ pewu. Tereduguden a ka maadun dan bɛ kɛ ne den ye. Wa ne den kelen a tɛ dun dɛ. Maa min sera k'a yɛrɛ wolofa dun ka fa wɛrɛ dun ka laban k'a yɛrɛ woloba dun kɔkɛ kɛrɛfɛmɔgɔ ta tɛ koba ye o la koyi. Kɔkɛ n'aw ma wuli k'aw jɔ nin ko in na nin bɛ tilan bɛɛ la kelen kelen. Ka tilan bɛɛ la kelen kelen. A tɛ sɔrɔ. A ma sɔrɔ fiyewu. A tasilen filɛ ne ka lagarani min man nin. Hali ni Ala m'a fa ne yɛrɛ b'a fa. Wa o t'a bannen ye dɛ. N bɛ bɔ yan sisan n bɛ taa se dugutigi ma. An ka nin ko in fɔ ni se ɲɛma dɔ de. Cɛnin ka bɔ yan ka bɔ dugu rɔ. Sabu a dontɔ filɛ ko min na nin maa tɛ taa ne ka so dɛ maa ta tɛ ne fɛ yen. Kɔkɛ ne yɛrɛ siran bɛ o. Ayi kana siran. N'a ma taa n'an den kelen an ka lagarenin ye. Kɔkɛ a b'a bolo ka ban. A t'a bolo. N'a b'a bolo a b'a bila. Hali n'a y'a kunu a b'a bo kɛ a b'a fɔnɔ k'a kɛ mɔgɔ y'a ɲɔgɔn na yɔrɔ bɛɛ kana siga o la fiyewu. Ayiwa kɔkɛ aw minnu ye cɛw ye an kɔni sigin bɛ k'aw lajɛ sa o. N'an ma wuli k'a jɔ nin ko in na. Ayiwa. Ne bɛ i fana fo Matu sabu furukɛ ɲuman bɛɛ ka laɲini ye nin. Muso ka k'i kɔ min b'a hakili to i kɔ la. I ni ce i ka baara ɲuman na. E y'i ta kɛ sisan kɛnɛ bɛ ne yɛrɛ bolo. N'Ala sɔnna kɔkɛ i ye cɛ mun ye n dalen don i la. A to yen. Ala ka tile ɲuman ban. Ami. Mɔgɔ i t'a dɔn k'i b'i ja fɔ n'i goya don min na. E ja mangoya man ɲi. E ja masasaya man ɲi. Bi de ne y'a dɔn k'a fɔ n ko adamaden tɛ foyi ye. Ja ni masa t'i fɛ a bɛ n'a fɔ i jigi de wari la. Ja ni masa t'i fɛ ja kɔnɔfɔ yɔrɔ t'i la. Ja ni masa t'i fɛ adamadenw bɛ ɲugu i la. Bɛɛ b'i kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye. Ni ji siranna ne jigi tigɛra nka n m'a fɔ min kɔnɔfɔ ɲɔgɔn tɛ n na tun taga yɔrɔ tɛ n na wa na yɔrɔ tɛ n na bɛɛ ye ne filɛ finman ye nka masa e min ye ko bɛɛ kɛ masa ye ne kɔni kalifa b'e de la e min y'a da ne ji bɔgɔ la sabula fɛn bɛɛ bɛ laban e de ma ne kɔni sɔnna ka doni ta nka denmisɛnniya la a ma nɔgɔn dɛ. Ji ninnu dabila sa mun de kɛra ne ma fɔ n k'i ka ninnu dabila kana to ka nin kɛ sa. Ɲele i tɛ se k'a faamu kumakan juman fɔli dusukolo filɛ nin ye a tɛ se ka kuru n'a fɔ kunberekuru. I ka kuma jumanw fɔ n ɲɛna a waatiw la n bɛ ɲinɛ nka n'i tɛ n kɛrɛfɛ wagati min na danna k'a fɔ k'a ka gɛlɛn n'o bɛɛ ye.
Ji, ne y'a f'i ɲɛna ŋ'i ka ninnu dabila. I bɛ ka ɲinɛ i yɛrɛ kɔ dɛ. Yalima mun kɛra? Ji, mun de kɛra tan? E tɛ se k'a faamu. Ji, ne y'a f'i ye ŋ'i ka sabali. Ninnu dabila sa. Yele, f'i k'a dɔn k'a fɔ ko mangoya fɛnba de don. Wa a ka jugu buna hadamaden ma ni fɛn bɛɛ. Ne y'a f'i ka ninnu bɛɛ to yen. Ɲele. An la Basira. Ɲele. I m'a dɔn e bɛ k'i fa faga dugu in kɔnɔ yan. E kɔni y'i ba ka denwolo kɛ manamana Fatumata ka denwolo de. K'i ladi so kɔnɔ o m'i bɔ. Ça fait i tɔ ye sa aw bɛna ɲɔgɔn ɲini kungo kɔnɔ yan sa ka ɲɔgɔn ye. Kunangoya juru kasili la dɛ. Mais e k'an kɔni. N tɛ taa. Ayi ɲɛna ko ne bɛ n ka bisana tiɲɛ e la. E bɛ kungo ɲini de la dugu in kɔnɔ yan koyi. E gɛnna ka bɔ dugu dɔ la i tere. Fɛn o fɛn bɛ ɲɛsin e ma ne t'i fɛ ka maa o la. K'i bɔ an ka dugu kunkanko ko la pewu. I jɔ an ma ban. I jɔ an ka kuma. Fa taara den maa tere jugu. Wa n'i ye mɔgɔ tere jugu ye yɔrɔ o yɔrɔ o bɛ fasa de i ko wosonsi. I yɛrɛ bagara wosonsi ma o ka kuma dɔɔni. A fɔ jɛgɛ walan. Ni mɔgɔw y'a fɔ i k'u to yen sa. Walahi hali kɔnɔw sigi yiri b'olu la. Ayi o si tɛ digi na o. I ɲɛ bɛ da ne kan n'i b'a fɔ sirajɛ o de bɛ n faga. N'i ye se kɛ ne sirajɛ ye bi kɛ ne bɛ taa de u ka tɔgɔ in yɛlɛma i kama. Malo ta kɛlen dunun da ye sa. I bɛ n ye i b'a fɔ k'i bɛ n ta mun na ɲɛ mun k'i la. K'i n'i bila an ka dugu dennin kelen fɛnɛ kɔ. Ni fa ye kangali caman da dɛ. Ni maaw y'i ladi n'i m'a mɛn n'i y'i yɛrɛ ladi e yɛrɛ ye yɛrɛ ladi ka ban. Fantan bantan n'o tɛ subaga tɛ bonya koyi. O bɛɛ fasa de ye ko wosonsi. Wosonsi yɛrɛ ka bon fo jɛgɛ walan kɛ. Maa kunanko bilalen. An ce Bamatu. Bamatu in ce. Bamatu in ce. Ne ko n ci. I ka mun de bɛ n bolo? N foli jagoyalen don i kan wa? N fɔ ko i fɛ mun ye? I t'i jɔ n ka cɛ kelen f'i ɲɛna. Yɔrɔ tile fila in na ɲɛ b'a la i nɔrɔlen don n ka denmisɛnninw na kɛlɛ. Nci, a kun tɛmɛ ka bɔ ne ka denbaya kan dɛ. Sabula i tɛ se maa si de kɔrɔ ne ka denbaya la. I bɔgɔ ka fɛgɛ. I k'i ka subagandenya kun ta ka bɔ n denw kan. I tɛ tɛmɛ i ka sira la i bɛ n fo mun na? Subaga cɛkɔrɔ jɔlen filɛ nin. Yafa n ma. N'i y'a dɔn yafa b'a la n fo kun. Allah. Ne ye mun kelen de kɛ n'i ye n sara ni nin bɛɛ ye? A fɔ masantanya bɛɛ bɛ tan ne.
k'a fɔ ko n'i bangebaga tɛ balo la jogo sugu bɛɛ bɛ da i la ne kɛra subaga ye nin dugu in na ne kɛra maa mango ye nin dugu in na k'o sababu kɛ masantanya ye ala ne ye n sigi ka miiri yɛrɛfaga de ko bɛ jigin ne ji kɔnɔ nka m'a ye k'a fɔ ko yɛrɛfaga su k'o tɛ mɔnɛ bɔ ne yɛrɛ de kɔni ye ala deli i ka ne faga yaasa nin dugu in bɛ hɛrɛ sɔrɔ cogo min na ni o y'a sɔrɔ ko ne ji ka balo de bɛ ka kɛ sababu ye ka nin dugu in bali hɛrɛ sɔrɔ la ala ne yɛrɛ jɛnna n'i kɔ i ka ne faga yaasa ne tɔgɔ ɲuman fana bɛ se ka fɔ dɔɔnin cogo min na k'a daminɛ don min na ne bangena fɔ bi ala ne ma hɛrɛ ye ɲɛna ne ma masatigiya jabɔ ne fɛ ko dugumɔgɔw de kan ka ne ka masatanya ko degun ta ka bɔ ne kan nka ne nana ye k'a fɔ jigi tɛ ne la taga yɔrɔ tɛ n na ne t'a dɔn n bɛ n ko min ka taa ja min n b'i deli ne n ci faga Den ma diɲɛnatigɛ tɔgɔ ko gɛlɛya so nka hali bi i cɛsiri tɔɔnin b'a la diɲɛ gɛlɛya o gɛlɛya sabalibaga ta de ye diɲɛ ye muɲubaga de b'a sago sɔrɔ nka i b'a fɛ ka ɲina ne ka layidukanw kɔ dɛ ayi ma ayi ne kɔni ma ɲini ko a tile kelen n b'a fɛ i k'i miiri i ba la halisa i k'i sabali wagati ka jan nka a bɛ se i muɲu a bɛ ban pewu wa i bɛ ɲina don n'a nataw la nin bɛɛ lajɛlen kɔ ka tila ka kɛ dugumɔgɔw sago ye ma ne tun b'a dɔn k'a bɛ ta ne tun b'a ɲini ala fɛ a ye ni min di ne ma a tun k'o di e ma ne tun ka taa ma ne sɛgɛnna koyi halisa i muɲu den wolobaga bɛɛ ka ala deli ye i ka taa k'i den to diɲɛ na maa si ka ladeli tɛ i k'i den sudo n b'a fɛ i k'i muɲu ka mɔnɛ bɔ n na ka mɔnɛ bɔ i kabila bɛɛ lajɛlen na i tulo bɛ n na wa ma n'i ka kuma mɛn n'ala sɔnna a ma halisa n bɛna n cɛsiri ka dɔ fara n ka muɲu kan